A tɛ daji caya n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo n'i y'a nɛnɛ, a tɛ daji caya n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. Aw bisimila Sirifula jabaranin kan. Aw tulo b'aw denmuso a n'aw balimamuso Awa Jalo de mankan na ka bɔ Société Aminata Konate la. Ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye. Société Aminata Konate, ale ni Sirifula jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛmukan sigi, jɛmukan min n'a bɛ wele ko baramuso ka gwa jara. Gwa jara nin, an y'a tago 17nan kɛnɛ kan. An bɛ yɔrɔ min na bi, o de bɛnnen bɛ Lafiyabugu ma. An bɛna se an balimamuso dɔ ma, a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ, a n'a kɛlen don ka fɛn min labɛn ka di ne ni aw ma. An b'an sigi, an b'o filɛ. A tɛ daji caya n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. An tile ne ba, nse, tɔɔrɔ sɛ. Baramuso mɔgɔw de don. Ne yɛrɛ ye Awa Jalo ye ka bɔ Société Aminata Konate la. Ani Sirifula jɛra ka jɛmukan dɔ sigi, jɛmukan min n'a bɛ wele ko baramuso ka gwa jara. Ayiwa, bi tilegan na, an sera e de ma. I sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Lafiyabugu ma. I b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlikɛ jamaw ɲɛna, ani i kɛlen don ka fɛn min labɛn ka di baramuso ni Sirifula ma, i b'i da t'o la k'o ɲɛfɔ. Ne ye Madame Kante Alimata Watara, sigiyɔrɔ bɛnnen don Lafiyabugu ma. N bɛna baramuso mɔgɔw ka fagoyi de tobi bi. A nafɛnw bɛɛ filɛ n bolo yan nɔ. Fagoyi yɛrɛ, kɔrɔnfɛ dumuni de don, mɔgɔ caman b'a tobi, nka bɛɛ n'a ka tobicogo de don. N fana bɛna dɔ tobi ka yira jama la bi. Ayiwa, halisa Alimatu, ne y'an bɛɛ ba ye. Baramuso mɔgɔw y'a ɲini ka baramuso ka nalakɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ panier kɔnɔ, n'o ye baramuso ka segi ye, ka n'a d'i ma, i k'i ka fagoyi daga sigi ni ale ye. Baramuso ye an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw de ye. Baramuso, ale bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ. Tubabu t'ale dilan, farafin t'ale dilan. Fɛn o fɛn n'a bɛ nin segi in kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen Maliba kɔnɔ yan nɔ. O tuma, ne bɛ fɛ i k'i ka bi gwa jara, i ka lateliya ni baramuso ka nalakɛfɛnw ye. A diyara n ye, a bɛnna ma. Awa Jalo, komi n y'a f'i ye, n ko n bɛna fagoyi de tobi. Awɔ, a filɛ nin ye, baramuso mɔgɔw ka fagoyi de. Nin foroko ye 44 de ye. A b'an ka suguw bɛɛ la, a bɛ Mali fan 14 bɛɛ la. Nin ye baramuso mɔgɔw ka daganin de ye. A dilannen don an yɛrɛ fɛ yan, an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw de b'a la. Baramuso sunbala ye, bɛɛ b'o dɔn, bɛɛ b'a dɔn sunbala ye fɛn min ye. A bɛ dilan an yɛrɛ ka nɛrɛw de la, an yɛrɛ ka yiridenw de don, bɛɛ b'a dɔn fɛn min don. Baramuso mɔgɔw ka tomati, nin bɛɛ bɛ feere sugu la duuru duuru. Nin fana ye baramuso mɔgɔw ka fɛfɛ ye, an b'o fana k'a la. N ka gɔyɔ, o filɛ, an b'o k'a la. Nin ye forontobani ye, ni o ye tamaro ye. Nin ye mafɛje ye. Nin min filɛ nin ye tigani ye. Nin ye yirifarani ye. Nin ye fleur bulu, o ye nin ye. Nin ye jɛgɛbuti ye, an ka ba jɛgɛ, wulu jɛgɛbuti, nin y'o ye. Awɔ, n b'o bɛɛ k'a la. An bɛ fagoyi cɔngɔ ni o ye. O ye sagasogo ye. Komi bɛɛ b'a dɔn fagoyi ka di sagasogo de la, an bɛna dilan ni sagasogo ye. Nin ye tigatulu ye. Awɔ, tigatulu, an bɛ sogo yiran o la. Tobili tɛ taa saniya kɔ. N bɛna n tɛgɛ ko ni baramuso mɔgɔw ka ko ka jɛ ye. A safunɛ kulukutu bɛ yen, a safunɛ ji fana bɛ yen, a bɛ bidɔn kɔnɔ. N bɛna n tɛgɛ ko n'o ye fɔlɔ. A tɛ daji caya n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo n'i y'a nɛnɛ. N bɛna n ka daga sigi. N b'a sigi ni bisimilahi rahmani rahim. Nin ye tigɛtulu de ye. N bɛna n ka tulu kɛ daga la. N b'a to dɔɔni, ni tulu mɔna, n bɛ n ka sogo k'a la. Ayiwa, n ka tulu sera sisan, n bɛna n ka sogo kɛ ta la. Nin ye n ka tamaro ye, n bɛ n'o fana k'a la. Nin ye laurier ye, n bɛ n'o k'a la. N ka tomati ye, n bɛ n'o fana k'a la. N bɛna n ka fakoyi yɛlɛma sisan, n bɛna cɔngɔ, baramuso mɔgɔw ka fakoyi. E ye fakoyi yɛlɛma sisan, baramuso ka fakoyi, e y'a yɛlɛma sisan nɔ k'a kɛ minɛn kɔnɔ ka situlu k'a la. Ni ne ma fili, ni ne ma ɲinɛ. Ne baw tun b'a ye, ne tun b'a ye, ne baw bɛ fagoyi dilan. U b'a kɛ kolon kɔnɔ fɔlɔ k'a tɛntɛn, ka tila k'a susu, ka tila k'a tɛntɛn. Mun kama e m'i ka fagoyi kɛ ten tɔ? E kɔni ye nin bɔ sachet in kɔnɔ, e y'a kɛ daga la, mun kama? Ne dalen don a la, baramuso mɔgɔw ka fɛn ninnu, produit ninnu bɛɛ ka ɲi. O ye kelen ye. O ni fana, n sigiɲɔgɔnmusow, n y'a nɛnɛ olu fɛ yen nɔ fana, a ka di. O y'a dilan e ɲɛ. Cɛn t'a la, fosi t'a la, a ka ɲi yɛrɛ de. Sisan e bɛna situlu de k'a la sisan k'a kɛ cogo di? N bɛ ani situlu cɔngɔ. O ma, fagoyi gansan tɛ se ka kɛ daga kɔnɔ ten, f'i ka situlu k'a la. A gansan bɛ kɛ, mais n'i ye situlu k'a la, o de b'a magaya. Ayi, barisa an tɛ se fagoyi tobili la, tobilaw. Ne ba, ne bɛ fɛ e k'an dege fagoyi tobi la de. Sisan an denmisɛnninw filɛ nin ye, an tɛ se dɔwɛrɛ la sisan nɔ, tobili ka ma nɔgɔ an ma. An temps t'an bolo bi, an bidenw, temps t'an bolo k'an sigi an baw kɔrɔ quoi, i y'a faamu? Donc n'an ye musokɔrɔbaw sɔrɔ, n'olu bɛ ka ninnu suguw kɛ dɔrɔn, a ka d'an ye a ka ɲɛfɔli kɛ an bidenw ye pour que an sigiyɔrɔ la, an ka se ka lafiya quoi. Baramuso ka gwa jara in yɛrɛ sigi kun y'o de. Tobili kɛcogo ka ca, fagoyi yɛrɛ tobicogo ka ca, bɛɛ n'a ka tobicogo de don fagoyi la. Dɔw yɛrɛ bɛ fagoyi kɛ ji la k'a tobi ten, dɔw bɛ tulu k'a la k'a sogo jira. Ne kɔni bɛ a sogo jira. N'i kɔni ye tulu k'a la k'a ni tulu cɔngɔ, a ka ca ala fɛ, i ka fagoyi bɛ magaya o de la. Ka ni tulu cɔngɔ. Awɔ. K'a sigi dɔɔni. Awɔ. Wagatinin dɔɔni kɛ. Awɔ. A bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ. Awɔ. Ni o de ka fisa ni kelen ka a jalan ta k'a kɛ daga la. Hali tigɛtulu, tigɛtulu bɛ k'a la, mais situlu de, o de b'a magaya. Awɔ. Sisan ne y'a ye e y'i ka sogo ko k'a kɛ daga la, i ye tamaroni gosi k'o k'a la. O fana ye fagoyi sen dɔ tobi cogo dɔ ya. I ye fagoyi tamaroni ci ci ko k'o kɛ daga la fɔlɔ, o kɔrɔ ye mun ye sisan? O fana bɛ goût dɔ d'i ma ni ka Ayi, komi tamaroni, i b'a ci ci, a bɛ se ka kɛ tamaro kolo bɛ bɔ a la, tamaro sanfɛla nungu in, o bɛ bɔ a dɔw la. A dɔw yɛrɛ bɛ yen, i b'a sɔrɔ cɛncɛnmisɛnnin b'a dɔw la. Awɔ. N'i kɔnna k'a tobi, o de ka ɲi. Awɔ, i b'a kɛ ji la, ni min b'a kɔrɔ, o bɛ to ji jukɔrɔ yen nɔ. N bɛna n ka daga lajɛ, n'a a jara, n bɛna ji don o la. Ayiwa, n bɛ ji k'a la. Halisa an bɛ baramuso ka gwa jara kɛnɛ kan. Ayiwa, ne bɛ fɛ k'i ɲininka dakuruɲɛ damadɔni, i ko o jaabi ne ye. Mun na? Barisa baramuso ka gwa jara émission in yɛrɛ sigilen don baramuso de mɔgɔw fɛ. Baramuso ni Sirifula de jɛra ka nin émission sigi k'a tɔgɔ wele ko gwa jara. Gwa jara in, a daminɛ ni sisan cɛ, a ma mɛnɛ, mais ne bɛ fɛ i ka ladilikan mun b'i bolo k'a lase musomisɛnninw ni denmisɛnninw minnu bɛ du kɔnɔnaw la, n'u jantu yɛrɛ kɔ gabugudaw la, cɛlasigi bɛ taa se, cɛlasigi bɛ taa nɔgɔya u ma cogo min na, ne bɛ fɛ i k'i da to a la, i k'o ɲɛfɔ an filɛlikɛ jama ɲɛna. Ne kɔni bolo, ga jala in kɔni, ko ɲumanba de don, parce que hali ka dan denmisɛnninw yɛrɛ b'u sigi jabaranin ninnu kɔrɔ ka émission lajɛli min kɛ, a bɛ courage don u la ka tobili kɛ. Ɔ, u bɛ min ye télé la, u b'a fɔ f'u k'a ɲɔgɔn kɛ. A b'anw yɛrɛ lafiya, an yɛrɛ min ye denbaw ye. Tobili kɛcogo ka ca, bɛɛ n'a ka tobili kɛcogo de don, nka n'i ye min ye télé fɛnɛ na, i b'a ɲini k'o fara i ka dɔnta kan. Ne kɔni bolo, fɛn ɲumanba de don, a taabolo ka ɲi. Halisa Ala ka barika don a la. Ayiwa, sisan n bɛna n ka fakoyinaw kɛ daga la. Fakoyi yɛrɛ tɛ taa kɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔ fiyewu, o ye mafeje ye, o filɛ nin ye, n bɛn'o k'a la. Nin fɛnɛ, o ye tigani ye, n bɛn'o k'a la. Mafeje k'a la, n ye tigani k'a la. Nin ye yirifarani ye, n bɛn'o fɛnɛ k'a la. Nin, o ye ganifin ye. Nin, o ye jɛgɛbuti ye, o ye wulu jɛgɛbuti. Nin ye gɔyɔ ye. Nin, o ye forontobani. Sisan, n ka fakoyinaw kɛlen kɔ a la, n bɛna se baramuso yɛrɛ ka nafɛnw ma sisan. Nin ye baramuso ka fɛfɛ ye, n bɛn'o k'a la. Komi n y'a fɔ aw ye cogo min na, baramuso mɔgɔw ka sunbala, n bɛ n'o de k'a la. Cɛncɛn foyi t'a la. Cɛncɛn hali kelen a t'a la. Ale n'an bɛ sunbala minnu san sugu la ka a susu k'a kɛ daga la, u tɛ kelen ye. Caman bɛ yen, i b'u kɛ daga la, bɛlɛkisɛ bɛ taa b'u la ou bien kalakala bɛ taa b'u la. Baramuso ta in, min yɛrɛ y'a diya n ye kosɛbɛ, nɔgɔ hali kelen a t'a la, wa a nɔgɔlan kasa ka di fana. Sisan nin ye n ka fakoyi cɔngɔlen ye situlu la, n bɛna kɛ daga la sisan. A ɲɛ labilala, n'ale ɲɛ labilala, a ɲɛ bɛ fin. N ka fakoyi k'a la. Ne ba, e dun ye kutu bɔ a la sisan. Ni komi n'i ye nɛgɛ don fakoyi la, a b'a tigɛ. Nɛgɛ de b'ale tigɛ. Sisan n'i bɛna fakoyi kɛ daga o daga la, i bɛ mununan de ta. Awɔ, i b'a kɛ mununan ye, o de ka ɲi. Mais a tɛ munu i n'a fɔ an bɛ nɔgɔlan munu cogo min na. A bɛ munu, a bɛ munu. N'a kurula, i b'a munu, a bɛ ɲɔgɔn bila o la. Mais a bɛ se ka k'a la ka lamaga ka sɔrɔ a ma kuru. Awɔ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn, ne ba, fakoyi in, yiriden jumɛn de don? Yiri fɛn jumɛn de labɛnnen don k'a tɔgɔ da ko fakoyi? Bon, an kɔni bɛ fakoyi ye an ka forow kɔnɔna na, zɔfɔnbulu. A bɛ kɔrɔnfɛla la, u ko ko dɔw b'a kisɛ bɔ yen nɔ, u bɛ tila k'a seri. Mais yan, an kɔni bɛ min ye an ka forow la yan nɔ, olu ye zɔfɔnbuluw ye, u bɛ falen falen forow kɛrɛfɛlaw la. N bɛ fɛ k'a dɔn, ça fait fɔsɔnbulu in de, sɔfɔnbulu wa fɔsɔnbulu de a tɔgɔ? Sɔfɔnbulu, ale de bɛ dilan k'a laja k'ale wele ko fakoyi. Awɔ. Zɔfɔnbulu de bɛ bayɛlɛma k'a laja ka kɔrɔbɔrɔw ka tɔgɔ ta k'a da la, barisa a ka ca kɔrɔnfɛla la kosɛbɛ, an bara dumuni tɛ. A bɛ dun an fɛ yan yɛrɛ, a bɛ kɛ tona ye, a bɛ kɛ nugubalayɛlɛ ye. Fakoyi nin yɛrɛ, zɔfɔnbulu in suguya fila de don. A kunbaba bulu pɛnpɛrɛba bɛ yen, o ɲɛ jɛlen don dɔɔnin ka tɛmɛ misɛnmanin kan. Bon, bulu misɛnmanin caman bɛ o de kɛ a ye fakoyi ye. Awɔ. Mais sisan an bɛ wagati min na, nin y'ale ka traite ye, barisa samiya donnen don. Awɔ, samiya donnen don sisan. Sisan n bɛna n ka dagani k'a la, baramuso ka dagani. Sɛba fana bɛ yan. Ale ni dagani bɛɛ dilancogo ye suguya kelen ye, nka dagani yɛrɛ de ka di ne ye k'a kɛ n ka fakoyi la. Dagani yɛrɛ de ye ne ka secret ye. N tɛ maga sɛba la bi, n bɛ dagani de kɛ n ka fakoyi la. Ne b'a dɔn bi ba nin fakoyi in kɔni, a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Ayi, n bɛna kɔgɔ dɔɔni k'a la. Awɔ, nin filɛ nin ye, nin ye filɛri ye. Komi sumaya dɔɔni b'a la, n b'a bila daga datugulan kan. N'a jara dɔɔni, n b'a susu ka k'a la. Awɔ, dɔw b'a susu, mais ne yɛrɛ kɔni, ne b'a a mɔrɔmɔrɔ ta k'a k'a la. Awɔ, sisan n bɛna n ka filɛri k'a la. N b'ale tereke i bolo la ka jɛman jɛman in dɔ bɔ a la. Dɔw bɛ daga kunnaya, dɔw b'a tigɛ dɔɔni. Awɔ, o la n y'a tereke fɔlɔ. Awɔ. Sisan kɔni, an ka fakoyi n'a bɛɛ kɛlen y'a la. Nin y'an nala kɛ fɛn bɛɛ banni: tamati mugu, mafeje, ganifin ani tigani, o ni yirifarani ani fleur, olu de bɛ kɛ ka fakoyi dilan, ani jɛgɛbuti, sunbala. A nafama yɔrɔ yɛrɛ ye sunbala ni jɛgɛbuti de yɔrɔ. Sisan nin y'a bannen, jaba tɛ k'ale la. Layi tɛ k'a la, jabayiranin tɛ k'a la, poivre tɛ k'a la. Nin kɔni ye fakoyi naw ye. Olu si tɛ kɛ fakoyi la. D'accord, n y'a faamu. Nin ye n ka malo de ye. Komi fakoyi mɔnna kaban, ale dun ani kini de bɛ dun. Sisan n ye n ka kini daga sigi. Malo filɛ nin ye n bolo, n bɛna n ka malo ko ka kɛ ta la sisan. Sisan n ka kini mɔnna, n bɛna n ka kini bɔ sisan. A tɛ daji caya, n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. N'i y'a nɛnɛ, a tɛ daji caya, n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. A tɛ daji caya, n'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. N'i y'a nɛnɛ, a tɛ daji caya. N'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. A tɛ daji caya. N'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo. N'i y'a nɛnɛ. Halisa an tun bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan. An bɔra k'an ba an'an balimamuso Alimatu Watara, Madame Kante, ale de bɔra ka fagoyi dilan sa k'a di an filɛlikɛ jamaw ma. Ayiwa, an ba dɔw sigilen bɛ dumuni na. Ne b'a dɔn na in kɔni, a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ, barisa a dilannen don ni baramuso ka nalakɛfɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye, nalakɛfɛn minnu n'u tɛ bɔ kɔgɔ, u tɛ bɔ bakɔ, o bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yen Maliba kɔnɔ yan. Ayiwa, ne ba, e bɛ ka fagoyi in dun, n bɛ fɛ i k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ, ani i kɛlen don ka goût min sɔrɔ fagoyi la, ani baramuso yɛrɛ b'i bolo lahala min na, ani baramuso yɛrɛ ye nafa min lase an musolakaw ma, i k'i da t'o la, i k'o fɔ an ye. Ne de ye Madame Dumbuya Asa Kante. Ne yɛrɛ muso de ye tobili in kɛ, n'o ye Alimatu Watara ye. Fakoyi in diyara kojugu. Baramuso a ka nalakɛfɛn bɛɛ de ka di, a fɛn bɛɛ. I m'a foronto ye, hali ni dumuni man di da, n'i ye foronto in k'a la, i bɛ dumuni kɛ. Surtout fakoyi in, i yɛrɛ ɲɛ b'a la, a tobira k'a ɲa cogo min na. N'i ko ko gwa duman dɔrɔn, o ye ne ka so de ye, n'o ye Kantela ye. Ne muso bɛɛ de bolo ka di, surtout ka baramuso fara o kan, o tɛ an ka taa ye. Halisa an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan. An balimamuso dɔ bɛ yan nɔ, a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ. Dumunikɛ jama nin ka ca kojugu. Ne ɲɛ b'a la cogo min, ne yɛrɛ pereselen don. I ɲɛ tɛ fɔ n daji bɛ ka n sara tellement que n yɛrɛ pereselen don fagoyi in na. A dun dilannen don ni baramuso ka fagoyi dɔrɔn de ye, baramuso ka nalakɛfɛnw de kɛlen don k'a dilan. N balimamuso, i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ, ani i kɛlen don ka goût min sɔrɔ dumuni na, i b'o fɔ. Ne ye Madame Kante Kajatu Kamara de. Tiɲɛ na, baramuso ka fagoyi a diyara yɛrɛ de, walayi. A fagoyi ka ɲi, namaya b'a la, kisɛ ka ɲi. Fagoyi in diyara yɛrɛ de, foyi ma kɛ nin na baramuso ka produit kɔ. Donc nin b'a yira hali an bɛ se ka tobili kɛ ka sɔrɔ produit wɛrɛw ma k'a la ni baramuso ka produit tɛ. Walayi, ne yɛrɛ sɔnna. Ne tun ma sɔn a fagoyi ye dɛ, mais bi ne sɔnna ye tiɲɛ yɛrɛ la. E sɔnna ye? A diyara yɛrɛ de. Cɛncɛn kɔni t'a la? Cɛncɛn t'a la, kalakala t'a la, foyi t'a la, namaya b'a la, a ka di. Halisa an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan. An balimamuso dɔ bɛ yan, a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ, a n'a kɛlen don ka diya min sɔrɔ fagoyi la, ani baramuso yɛrɛ b'a bolo lahala min na, a k'a da to la. Welewelekan min b'a bolo k'a lase musow ma, ani ladilikan min b'a bolo, ani folikan min b'a bolo ka se baramuso mɔgɔw ma, a k'a da to la k'o fɔ. Ne de Madame Kante Awa Sisoko ye Lafiyabugu yan. Tiɲɛ na, baramuso nalen a diyara n ye. U ka fɛnw bɛɛ de ka ɲi. Fagoyi in ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, namaya b'a la, a fɛn bɛɛ de ka ɲi. Muso kɔni susuli man di minnu ye kɔni, olu ka fɛnw de don. A fɛn bɛɛ de ka ɲi nɔ, fosi ma kɛ na in na ni baramuso ka fɛnw bɛɛ tɛ. A ka daganinw de kɛra a la, a n'a majinu, a n'a sumalamugu, a bɛɛ de kɛra a la. An bɛ baramuso mɔgɔw fo, ka télé Surufula yɛrɛ fo. N bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan. Ko foyi maakɔrɔba tan tɛ. An sera musokɔrɔba dɔ ma, ale ye joli ye dɛ. Ne b'a dɔn baramusoya ka di nin ye kosɛbɛ kosɛbɛ. A pɛrɛnnenba de don ka kuma kɔnɔ. Ayiwa, musokɔrɔba, i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlikɛ jamaw ɲɛna, ani baramuso yɛrɛ nana musow lafiyali kama cogo min na, ani yɔrɔ fɔlɔ la, aw ka tobilisenw n'an taw tɛ kelen. Ladilikan min b'i bolo, i b'o lase an balakaw ma. Ne tɔgɔ Kunkun Jɔnbana. Kɔni bɛ min dɔn a la, ala baramuso a dumuni ka di kosɛbɛ yɛrɛ de. Ni nin kɔni a kini diyara, a n'a diyara. Baramuso ka dumuni a diyara yɛrɛ de. N m'a dun fɔlɔ. Ni n y'a dun tuma o tuma, aa, n yɛrɛ bɛ to k'a tobi. N bɛ n yɛrɛ. E ma i bɛ se fakoyi tobi? N bɛ se yɛrɛ. Ayiwa, ne teri denmisɛnninw, an tun bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan, n'o y'aw ba Alimatu ka fakoyi ye. Kibaruya jumɛn, kumakan jumɛn b'aw bolo k'a lase baramuso mɔgɔw ma? Bon, kumakan b'an bolo k'a fɔ baramuso kan, tiɲɛna, baramuso mɔgɔw ka foronto ka di yɛrɛ de. U ka fɛn bɛɛ de ka di, walayi. U ka fɛn bɛɛ de ka di, u ka foronto fɛn bɛɛ de ka di. Poivre Awɔ, u ka foronto yɛrɛ de ka di kojugu. O dɔrɔn de ka di e ye? Awɔ. Tiɲɛ na, baramuso mɔgɔw ka fɛnw ka di kosɛbɛ yɛrɛ. U ka produit ninnu bɛɛ de ka di. U ka fɔfɛn mugu ani ka poivre, bɛɛ de ka di. O bɛɛ de b'a la, o bɛɛ de bɛ baramuso la. O tuma, baramuso, baramuso. N'i y'a nɛnɛ, a tɛ daji caya. N'i y'a nɛnɛ, a tɛ dusu dogo.